balimakɛ n'a balimamusow fɛ. Angleterre masakɛ kura roi Charles III bɔra bin tɛnɛ sɔgɔma k'a ba su jamu. N'o tun ye Angleterre masamusoba ye Elizabeth II. Kuma min na Angleterre bɔlɔnkɔnɔna tun falen don maaw la bin tɛnɛ minnu bɛɛ lajɛlen tun nalen don tasibila la ka taa masamusoba Elizabeth II ma. A ka su kɛsu tun latara kunun kari u ka jamana faaba kɔnɔ. A su talen kɔfɛ ka bɔ a fatuyɔrɔ la Balmoral min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen ka si to san 96 la. Yɔrɔ min la fatuli kɔfɛ a su tun lamaralen don u ka masayasoba kɔnɔ yɔrɔ min bɛ wele ko Palais Royal Holyrood House. U ka diinɛ fɔlikɛlaw nalen kɔfɛ n'u ka fɔli sumalen ni dɔnkili sumalen ye min tɔgɔ tun ye ko God Save the King. Ko Ala k'u ka masayaso kisi. A den mɔgɔ naaniw Charles, Anne, Edward, André olu bɛɛ lajɛlen tun faralen don ɲɔgɔn kan. Tuma min na Reine Elizabeth II su tun bɛ ka labɔ u ka jamana finitigiw fɛ. Mɔgɔ ba caman minnu bɛɛ lajɛlen tun bɔlen don ka masayaso dala fan fila bɛɛ minɛ ka Angleterre masamusoba Reine Elizabeth II su tatɔla lajɛ. U ka batokɛyɔrɔ Cathédrale Saint-Gilles o kɔnɔna la. O waati kelen na fɛn min ye gwɛlɛn ye o tun bɛ ka ci sanga kelen o sanga kelen kɔnɔ k'a daminɛ u ka masayaso dala n'o ye Château d'Édimbourg dalala ye. Masayaso denbayaw ka taama kɔfɛ Angleterre jamanatigi dankan Liz Truss ani ka fara u ka écossaiw ka ministre kan Nicolas Sturgeon olu bɛɛ lajɛlen tugura u kɔ ka taa u ka batokɛyɔrɔ la. U ka masamusoba Elizabeth II kɛlen kɔfɛ k'a ka masaya bere sɛmɛ san 70 masaya kɔfɛ. Nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ masakɛ kura ani masayaso denbaya bɛɛ lajɛlen tora u ka batokɛyɔrɔ cathédrale kɔnɔ Elizabeth II ka su kɛsu kɛrɛfɛ. Kɛsu min tun labɛnnen don kosɛbɛ n'u ka masaya bandiri ni masaya fugulan ye ka fara Buriel de Balmoral o masaya fugulan ani ka fara Écosse masaya fugulan kɔrɔ kan. Faso jama fɛnɛ sɔnna ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen labanw kɛ ka taa u ka masayaso ma n'o lakodɔnnen don ni Reine d'Écosse. Tasibila min kan ka to senna fo k'u ka masamusoba Reine Elizabeth II ka su kɛsu ta pangulu la ka taa n'a ye Londres sini tarata. O baaraw bɛna kɛ ka kɔn a ka jɛnaja ɲɛ min makɔnɔlenba don u ka jamana fan bɛɛ n'a ka kan ka kɛ Westminster septembre kalo tile 19 san 2022. Masamuso Reine Elizabeth II denkɛ André tɛna jamana ka lakana fini don i n'a fɔ a balimakɛw a n'a balimamusow bɛna kɛ cogo min na. A sen bɔlen kɔfɛ u ka jamajɛ ko bɛɛ lajɛlen na k'a sabu kɛ k'a tɔgɔ yera manamana ko dɔw la min bɛ tali kɛ cɛnimusoya fan fɛ ani Amérique jamanaden Jeffrey Epstein ni ɲɔgɔn cɛ. Nka k'a ka yeli kɛnɛ kan bɛna fara ɲɔgɔn kan ko fɔ i n'a fɔ a balimakɛ n'o ye Charles ye fɔ ɲɔgɔn kɔ bɛ a n'o min cɛ. Fɛn min ye Williams ani Harry ye k'olu bɛna ye waati min na n'u bɛna yiri feere n'a bɛ wele ko fleury ani maaw ka tasibila gafew bila masayaso Château de Windsor o dalala la. Harry ale min ye mɔden cɛman la fitinin ni a tun kelen don k'i bɔ a ka masaya baaraw bɛɛ lajɛlen na kabiri san 2020 waati ni ka sɔrɔ k'a bolominɛw cɛ ka na Amérique jamana kan ye. Kɔni tun kɔnna ka tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa maamuso Reine Elizabeth II ma a tun bɛ min wele ka k'a ka sira yirala muso ma n'o ye boussole directrice